Kuranko kunyo ka olu lage ka ɲɛ yasa mun bɛ tali kɛ kurantigɛtigɛba la sanga n'a ka waati olu bɛ se ka dabila cogo min na olu le kɛra balolasigi ye min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi alamisa ye ni an bɔra yen an b'a fɔ ko nin ye tare ye nafajikaw ma ni olu bɛ sigida dali la Bamakɔ kɔnɔna na ka sababu kɛ ji bundo u kɔni kolomo karili kɛra olu fɛ yen ka kɛɲɛ ni banyɛrɛ tɔn dɔ ale kɔni ka wulikajɔw ye. N'o bɔra yen a bɛ waati damadɔ bɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko taji o sɔngɔ gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔna na nka o bɛɛ lajɛlen n'a ta an bɛ fɛ ka dɔn maa dɔw kɔni bɛ olu bɛ ka u bolo ninnu ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ninnu yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔna na ninnu ye bisu in na bakurubaw ye mun bɛna walawala ka dɔ fara u kan ka di aw ma. An lamɛnbaaw foli ni tanu ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen kelen ma an bɛ foli kukura ye ka ɲɛsin aw ma k'a fɔ ko aw ni su i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakurubaya la cogo min na kulu min bɛ ni ale sigilen don mun bɛ tali kɛ kuran jenini ko olu bɛɛ lajɛlen ka se ka pɛsɛ ka olu kɔni koɲɛw ɲɛnabɔ ka ɲɛ cogo min na yasa marali yɛrɛ bɛ se ka kɛ ni o bɛ tali kɛ ka kuran se megawati 50 bonyamu ma fo ka taa se kurantigɛtigɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔna na sanga n'a ka waati bɛɛ dɔ bɛ se ka bɔ olu la cogo min na olu le kɛra balolasigi ye min ni o kɛra bi alamisa marisikalo tile 31 san 2022 kɛrɛsa badila bugu la o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni la Fatumata Tarawele o ye mun sɔrɔ o de filɛ nin ye. Ni kunnafoni jɛra in kunde kun ye ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye yaasa u na se ka maaw ladɔnniya kuran jeniko jugu o kɔlɔlɔw kan jango ka sanga ni funteni bɔ tile ye. Kɛnɛ kan u kumana fɛɛrɛw kan yaasa kuran jenita u na se ka dɔgɔya cogo min na. Tɔrɔ funteni bɛ yɔrɔ min ko sisan bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a wulilen don fan bɛɛ fɛ kurantigɛw ka ca kuran bɛ tigɛ dɔw la olu b'a fɔ ko siyɔrɔ ko nka a bɛ tigɛ mun na n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la dun a bɛ tigɛ mun na n'a y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ baara la o yɔrɔ la ni baara ma kɛ maa tɛ sara ni baara ma kɛ maa tɛ se ka voyager donc an b'a ye k'a fɔ ko kurantigɛ ye fɛn ye fɛn min ni degun belebele don nka o n'a ta bɛɛ a fɛɛrɛ bɛ an bolo parce que an yɛrɛ b'a fɛɛrɛ yɔrɔ dɔ la kuran ye fɛn ye n'i ye ko k'i mago bɛ mun na a bɛ diyagoya maa min bɛ kuran d'i ma o waati de la o de ka a ɲini k'o d'i ma n'o se t'a ye a bɛ sɔrɔ ka dɔw sen bɔ a la o de bɛna délestage o de bɛna ni kurantigɛ ye donc n'an bɛ se ka baara kɛ k'an hakili to a la k'a fɔ ko an mago tɛ fɛn o fɛn min na k'o don kuran na ka kɛɲɛ ni an mago ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ fitiri waati fɛ fo ka taa se 23h ma kan an k'olu fagalen to misali la k'a fɔ ka ampulu minɛni to chambre 5 chambre 6 kɔnɔ k'a sɔrɔ an bɛɛ sigilen bɛ salon kɔnɔ ko o ye fɛn min n'o man ɲi parce que e ka chambre bɛ k'o mun dun wagati min na dɔw mago bɛ o la dɔgɔtɔrɔso la o waati la ka se ka jiginni kɛ dɔw mago b'o la ka se ka kɛnɛya sɔrɔ dɔw bɛ ka ni makaran o waati la donc ko an hakili ka t'o la ka fara kan ko kuran a da ka gɛlɛn ka fara kan ko kuran a tɛ an sago la k'a fɔ k'an bɛɛ bɛ se k'an sago k'a la ka an mago ɲɛ la i b'a fɔ k'a ka d'an ye cogo min na ko o gɛlɛya min bɛ yen a fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ dɔ ye mun ye an ka se ka a kɛ cogo bɛɛ la ka dɔ bɔ an ka kuran tiɲɛtaw la. Cakɛdaba min bɛ kuranko kama ale ɲɛma ka danga kun bɛ yen a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Donc comportement wɛrɛw bɛ yen minnu b'a to ka kuran tiɲɛ ou bien ka fɛnw to mɛnɛli mɔgɔ tɛ yɔrɔ min par exemple i bɛ se ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ sisan mɔgɔ t'a kɔnɔ mais kuran bɛ to mɛnɛli donc olu bɛɛ bɛ na ni tiɲɛli de ye mais an bɛ wagati min kɔnɔ sisan o funteni de ka bon kosɛbɛ donc maintenant ni funteni ka bon mɔgɔ bɛ kuran na kosɛbɛ u mago bɛ o ka bon quoi kuran na en même temps difficulté fana bɛ se ka na parce que ni demande mɔgɔ bɛ mun demander o de kan ka fourni pour que u ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn bon difficulté bɛ se ka na ni mun bɛ bolo la n'o tɛ se ka comment dire la mɔgɔw mago ɲɛ donc mais i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛlita bɛ yen maintenant ni tiɲɛlita ninnu bɔra la a ka ca ala fɛ mun bɛ yen a bɛ se ka bɔli kɛ donc o ye de ka mɔgɔw lafaamuya k'a fɔ n'u bɛ kuran utiliser a ka kɛ ni hakili ye ka tiɲɛli ninnu fɛn fɛn ye tiɲɛli ye i k'o b'a la bon température fɔra par exemple climatiseur caman fɔra yan donc a y'o y'a ka kumaw la donc i bɛ se ka climatiseur bila 18 16 degré la o man ɲi a man ɲi yɛrɛ ma o b'a fɔ o ma confort thermique ye mun ye i fari mun yɛrɛ kan i yɛrɛ ka kɛnɛya ma c'est a fɔra ye sisan entre 5 6 degré 10 degré o kɔrɔ ni kɛnɛmala bɛ fɛn mun na n'i ka so kɔnɔ la i bɛ se ka degré 10 ɲɔgɔn bila ou bien 5 ɲɔgɔn bila u ni ɲɔgɔn cɛ voilà bon département yɛrɛ tun ye gouvernement tun ye sariya dɔ sigi k'a jira k'a fɔ bureau kɔnɔ température ka taa autour de 25 degré donc o de fana bɛ caman bɔ consommation na parce que plus a bɛ jigin consommation bɛ bonya bon nafa t'olu la olu ye tiɲɛli ye.
K'a yira aw la k'a fɔ ko ni erezo in kɔni sigira yaasa ka maaw lasɔn ka maaw kuma ɲɔgɔnya ani ka maaw kalan cogo min an na se ka yɛlɛma don kuran jenini ko ale bunakun kan fɔɔ ka taa se kuran sɔrɔli ma nɔgɔya la. Nafaji sigida Galela Bamako ni olu ka hami ale ni jɔrɔ banni ye jiko la ka sababu kɛ ONG Humanity Freeze olu kɔni ye jibon dɔ kulumukarili kɛ olu fɛ yen ka kɛɲɛ ni kunu araba ye marisi kalo tile 30 san 2022 Mamadu Jalo. A bɛ wagati janbɔ fɛn min ye koɲumanikaw ye an ka Bamako sigida fɔlɔ la jiko gɛlɛya ale tun b'olu kan kosɛbɛ u ka sigidaladen dɔw ka ŋaniya ɲuman hukumu kɔnɔna la o wulila ka se fɛn min ye baɲumankɛtɔ min bɛ yen n'a bɛ wele Humanity First olu ka se ka dɛmɛ d'u ma walasa ji ɲuman u bɛ se k'o sɔrɔ u ka sigida la o hukumu kɔnɔ fɛn min ye Humanity First a bɛ wagati janbɔ u bɛ nin baara ninnu kɛ an ka jamana kɔnɔna la nka fɛn min ye an ka faba ye o sen kun tɛ nin baara ninnu na. Ni jibondo in min kasabi bɛ ti jɔ sefa wari $400 ani 100 bɔɲɔnko la o bilala fɛn min ye ko ɲumani dugudenw olu ka bolo ka walasa u ka jiko olu bɛ se ka nɔgɔya a kɛnɛ kɔnɔ ni baɲumankɛ tɔn in ɲɛma u bɛ ɲɛfɔli ka ye. ONG Humanity First an bɛ dɛmɛ bila mɔgɔw la par rapport à ji an bɛ furaju kɛ ka di mɔgɔw ma an bɛ furaju fana dilan villagew la. An bɛ école fana jɔ an bɛ kalanyɔrɔw labɛn an bɛ musow fana dɛmɛ villagew la mais sisan an yɛrɛ tun b'a dɔn ko Bamako kɔnɔ yɛrɛ jiko problème bɛ quartier dɔw la donc effectivement quartier mɔgɔw sera an ma u ka ji problème yira an na an fana nana effectivement an ye forage segin an ye château k'a la ka fɛn bɛɛ k'a la ka di quartier mɔgɔw ma parce que ko ɲumani jiko gɛlɛyara kojugu. Ni kɔni ye forage fɔlɔ ye mais n'ala sɔnna a tɛna kɛ laban ye forage o ma ko b'o forage caman na parce que jiko gɛlɛya bɛ yan an ye fɛti cogo ni musow bɔcogo ni denmisɛnw ni mɔgɔw bɛɛ bɛ ka fɛti ba kɛ o kɔrɔ ko vraiment jiko in diyara u ye kosɛbɛ bon an fana bɛ ala tanu alhamdulillah mais an bɛ ala de ala ka se d'aw ma an bɛ halisa an bɛ forage caman dilan ka d'u ma voilà n'ala sɔnna inchallah dɔ bɛna fara kan. Fɛn min ye koɲumanikaw ye u y'u ka nisɔndiya yira. A kɛnɛ kɔnɔ fɛn min ye dugutigi ye ale y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu a ka kan u k'a kɛ bɛn ani keleya o kɔnɔna la. Ka taa a daminɛ don la ka na bi la bi ka kan ka kɛ siɲɛ 5 bɛ 6 de ye ka na ɲɔgɔn ka yɔrɔ in na kabini engrais kɛra kogo la don min baasi t'a la ni fɔ ka se bi a dayɛlɛ don ma o kɔni diyara an ye a bisimila minnu y'a ɲini ka s'an ma a ɲɛmɔgɔ kota ani a kɔrɔfɔɲɔgɔnw ana sira mɔgɔ minnu ma porte mɔgɔ minnu n b'a bɛɛ fo k'a barikada ani cɛ ani baraji ala ka sara ɲuman musow n'u ye ɲɔgɔn ye dɔw minnu foli min kɛ n tɛmɛ n'a fɔ ba ko min natɔ filɛ ne bɛ sabali ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ. Fɛn min an balakaw ye olu ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ yanni bi cɛ olu kun sɛgɛnnen don jiko la olu bɛ se ka fɛn min kɛ o de ye ka don don kɛ Humanity First maaw ye u ka nin waleya in na. Ka sababu kɛ jiko gɛlɛya ye an tɛ ɲɔgɔn dɔn fo ni samiya sera wagati min na o la an bɛ ala de fo k'a barikada ka projet in fo kosɛbɛ k'a barikada a ka nin waleya ɲuman in na an fɛ ko ɲumaniya a ye min kɛ anw ye siga foyi t'a la an b'a dɔn nin ye aljinɛ sara ye a bolo an b'a dɔn nin ye ɲɛtaga ye a bolo sabula a ye hinɛ di anw ma ka jigisigi di anw ma k'an bɔ yɔliyɔli la k'an bɔ tɔrɔkɔ la k'an bɔ ɲɛnima goro la k'an bɔ siɲɛna jugu la o la an b'u fo kosɛbɛ k'u barikada maa o maa n'i ye musow dɛmɛ i yɛrɛkun de dɛmɛ wa maaba de bɛ muso valeur dɔn maaba de bɛ muso bonya an muso n'aw ma lafiya an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an cɛw tɛ lafiya an ma lafiya an denw tɛ lafiya ni aw sera k'o dɔn ka na anw bɔ ɲɛnima goro la an bɛ ala de fo k'ala barikada ka tila k'a ɲini ala fɛ aw ka ɲinifɛn na sɔn hɛrɛ ma ala k'o nɔgɔya aw ye. Humanity First ale ye baɲumankɛtɔn ye min ka ɲumanya bɛ se maa bɛɛ lajɛlen ma siya ko t'a la wa diinɛ ko t'a la olu ka laɲini de ye walasa adamadenya yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. Ni ko adamadenya i ko ji ko ɲumani nafaji olu musow bɔlen ɲɛnimagoro la o de bɛ taa ni an ye an ka marabolo ale kunnafoniyaw la mun bɛna warawara Kanja Tarawele fɛ. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. An bɛ taa Kulukorokaw fɛ sefa wari $60,000 ani a kunkan fɛ o de donna ɲɛfurakɛminɛw na ni k'a di Kulukoro kɛnɛyasow la ka sanga ni marisi kalo tile 29 san 2022 min kɔni tilara kɛnɛyaso 10 o boɲanko olu ni ɲɔgɔn cɛ wa
kɛnɛyaso ɲɛma ninnu a yira k'a fɔ ni mina ninnu kɔnɔna kɛ sababu ye ni ka nɔgɔya caman don u ka baarako o bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnya la ni o bɛ tali kɛ ɲɛ furakɛliw fo ka taa se ɲɛw opereliw ma hali bi an bɛ to kulukorokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnya la kita ale sɛrikili la ko baloko dɛsɛ yira denmisɛnnin kan minnu na san 2021 na minnu ta kun man jugu kosɛbɛ o ka ca maa 1,900 o bonyanko ye a juguman kun bɛ minnu na o kun bɛ maa 1,300 o bonyanko bɔ min fɔ ni bɔra u ka san 2021 o sɛgɛsɛgɛli jaabi sɛbɛnw na ni a cɛrinna kuru min kun sigilen bɛ san 2021 o sɛgɛsɛgɛliw kama kita ale kɛnɛyasow la o kulu kɔnɔ kita kɛnɛyasoba n'an bɛ wele ko CCRF o ɲɛmaaw kun bɛ o la fo ka taa se kɛnɛyaso fitininw olu ɲɛmaa dɔw kun bɛ a la ani cɛkɛda min sigilen bɛ muso den ani denbaya kama o maa dɔw fana kun bɛ a la ka kunnafoniw kun cɛ an bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Ɲafuke ale sɛrikili la Alabu dɔnkilidalaw ka ɲɛnajɛ min n'o bɛ kɛ cɛncɛnkannaw na min nanzarakan ye festival hip hop au Sahel o tako filanan o baaraw kɛra ka daminɛ marisi kalo tile 24 ka taa kuncɛ marisi kalo tile 26 tɛmɛnen na min kɛra Ɲafuke u ye barosen min ta ɲinata la o de bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya o na se ka sinsin cogo min na siyaw ni ɲɔgɔn cɛ wa kɛnɛ kan an ka ladalafɛnw caman olu kun bɛ ka feere Ɲafuke ɲɛmaw u ye nin ɲɛnajɛ tigi in fo kosɛbɛ k'a sabu kɛ ko cikan fɛn fɛn kɔni tɛmɛna ni dɔnkili ninnu kɔrɔ ko a kun bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya o sabatili la jamana kɔnɔ o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la ni kun ye Fatumata Tarawele ale de ka sɔrɔlen yo marabolo ale kibaruyaw la hali bi marabolo ale kibaruyaw kɔnɔna na an bɛ taa mun bɛ tali kɛ ju la u ka kimi minnu bɛ wele ko Mayambugu o kɔni ye lapitaniso dɔ kurumukarili o kɛra ye ka kɛɲɛ ni kunu araba ye marisi kalo tile 30 san 2022 k'i mɛri ale kɔni kun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se maaba caman ma Amadu Ashjara labitaniso kura min dayɛlɛlen filɛ nin ye min ye kɛnɛya minɛnw ye a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ a kɔnɔ nin kɛnɛyaso in a bɛ dugu 4 bonyanko de tɔgɔ la Jo komini kɔnɔna na ni o ye Maɲanbugu, Sotoli, Tifena fo ka taa se Kalanzan ma nin kɛnɛyaso kura in ka bila sen kan ala ni Royaume Danemark sababu min ye sefa wari $170 ye o de donna a la Jo komini mairie a ko nin waleya in kan ka fo kosɛbɛ hakila mun y'an bila ka dɔgɔtɔrɔso ɲini Maɲanbugu dɔwɛrɛ tɛ Maɲanbugu ye yɔrɔ ye a bɛ sirada de la duguba don donc Jo gare CESCOM kelen dɔrɔn de bɛ jama kun ka ca Jo village fana CESCOM sɔrɔ an ye nin ɲini Maɲanbugu fana ka jɔ pour que usine fana bɛ yan an bɛ goudron da de kan goudron min bɔ Bamako yan a bɛ taa Dakar donc sira bɛ circuler waati bɛɛ donc accident ka ca usine b'an bolo yan nɔ cimenterie usine joli joli olu bɛɛ b'an da la yan donc o de hakilila bɛ y'an bila ka CESCOM ɲini Maɲanbugu k'a yira dugu fana bɛ ka bonya ka taa fɛ donc ni dugu bonyana ka taa fɛ priorité ye mun ye o ye kɛnɛya ni kalanko de o kɔfɛ dunkafa bɛ sabati o de y'an bila ka CESCOM ɲini Maɲanbugu mɔgɔw ka lafiya ani dugudenw ka lafiya kominidenw ka lafiya labitaniso in kolomo karili la min ye développement social ye ni olu ka baara ye dugu ka ɲɛtaga ye olu tun bɛ a kɛnɛ kan donc ni ko lancement i b'a fɔ ko ka unité fɛn fɛn bɛ a chef d'unité ka daminɛ médecin chef la DTC la directeur technique du centre kana se fo personne technicien de surface ma donc an n'o bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn ye ka baara kɛ k'u bilasira donc ani ASACO fana bɛ baara kɛ an b'a fɔ min ma coaching de l'ASACO donc o ye ka ASACO yɛrɛ gestion administrative ani financière an n'u bɛ baara k'o kan donc n'a ye baara k'o kan bi k'a ye ka na wa carte sanitaire tableau de bord code d'exploitation financière an bɛ baara k'o kan u ka recette n'u ka dépenses donc stock dépôt bɛ gérer cogo min na fiche de stock bɛ tenir cogo min na donc o baaraw de bɛ kɛ bi k'o ɲɛfɔ. o tɛmɛnen kɔ dɔgɔtɔrɔso in kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɛma a ko bɛɛ lajɛlen ka kan k'i hakili to nin kɛnɛyaso in na k'a bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to banabaatɔw la k'u tɔgɔtɔ. min ka di n ye ne ni n ka baarakɛɲɔgɔn filɛ nin ye le centre la centre in mana jɔ yan k'an ka na wari de ɲini a kɔnɔ il faut qu'on se dise la vérité centre in CESCOM in jɔkun tɛ wari ɲini ye CESCOM in nana de qu'on puisse travailler an ka se ka don mɔgɔw jigi kɔrɔ
banabagatɔ minnu bɛ na anw ka se ka don olu jigi kɔrɔ et puis l'accueil o de ye centre n bɛ fɛn min nɔfɛ centre yɛrɛ kɔnɔ c'est ça première position yɛrɛ min ye ça c'est l'accueil dɔgɔtɔrɔ ɲɛ kumunen banabagatɔ ɲɛ kumunen ça ne va pas ni banabagatɔ donna au moins dɔgɔtɔrɔ yɛlɛtɔla de kan ka banabagatɔ kunbɛn mais banabagatɔ n'a ka dimi bɛ ka na e min ye dɔgɔtɔrɔ ye e ɲɛ kumunen bɛ ka kunbɛn finalement a bɛ siran de donc accueil ne ka fɛn belebeleba ye accueil de nin kɛnɛyaso kura min dayɛlɛlen filɛ nin ye jo komini kɔnɔna na Maɲanbugu a bɛna kɛ sababu ye min ye nin dugu kofɔlen denw ye u ka kɛnɛya ka se ka lasabati kosɛbɛ. Ni an bɔra kɛnɛya ale kunnakun kan mun bɛ tali kɛ an ka jamana la kabiri alamisa don marisikalo tile 17 san 2022 cakɛda mun ɲɛsinnen tajikuw ma an ka jamana kɔnɔna na olu kɔni a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ fara taji ninnu olu sɔngɔ kan k'a daminɛ o don na sa fo kana bila bi la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji ninnu feere butelinunw na yalima olu kɔni b'a kɛ cogo di yalima u bɛ ka u bolo nɔ wa ninnu ɲininkali ninnu olu jaabira Fadi Talifi Mayiga ani Bibata Kulibali olu ka kuma galamani na. Gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ tajimafɛnw nasira kan a dogolen tɛ mɔgɔ si la mɔgɔ minnu fana ka baara bɛnnen bɛ taji feere ma n'u bɛ taa station na ka segin ka na feere a kɛlen bɛ ka gɛlɛya caman lase olu ma u ka baara kɔnɔna na u yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka essence feere buteli na an tɛ ka nafa foyi sɔrɔ a la a yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye f'an bɛna a dabila yɛrɛ n'a fɔra e bɛ taa essence ta essence na k'e bɛna feere e yɛrɛ bɛ taa mun don a la e t'o sɔrɔ yɔrɔ kɔni o ye gɛrɛntɛ dɔ ye o ye gɛlɛya dɔ ye. Parce que faamaw kan k'u jɔ yɔrɔ min na donc n'u m'o jɔ yen an fantan minnu bɛ jamana kɔnɔ finalement an bɛ gɛrɛntɛ sɔrɔ. Sisan essence ko kɔni tiɲɛ na a gɛlɛyalen don parce que tellement que essence yɛrɛ gɛlɛyala an yɛrɛ y'a feere jɔ fɔlɔ parce que i mana san an tun b'a feere daminɛ a gɛlɛyala mɔgɔw tɛ ka sɔn ka an ye dɔɔni fara a kan mɔgɔw tɛ ka sɔn k'a san bilen an yɛrɛ y'a jɔ fɔlɔ bon sisan an bɛ k'a fɔ ko essence litiri 140 mɔgɔw tɛ ka sɔn o ma donc an tun b'a feere 130 sisan an k'an b'a feere 140 dɔw yɛrɛ ko 150 donc mɔgɔ tɛ ka sɔn o ma k'a san bilen. A gɛlɛn san wa bon fɔlɔ n'an tun taara essence ta an tun bɛ min sɔrɔ a la sisan an t'o sɔrɔ a la bon et puis fana na station fana na an bɛ taa ta min na o de da ka gɛlɛn bon jakusa fana n'anw fana taara ta station na n'anw nana n'a ye f'anw fana k'a feere pour que an b'an ta sɔrɔ a la cogo min na bon minnu fana bɛ k'a san a bɛ gɛlɛya olu fana bolo la quoi. Bon gɛlɛya min bɛ essence feere la sisan bon ni bɛ taa ta sisan anguro la sisan bi amina fɔ n'i taara bi i bɛ taa sɔrɔ anguro min na o dugusɛjɛ n'i k'i bɛ taa ta tuguni o b'a sɔrɔ o ye dɔ fara a kan bon essence ninnu fana i b'a sɔrɔ o prix tɛ kelen ye quoi ya bon n'i taara yɔrɔ dɔ i b'a sɔrɔ u ye dɔ fara u ta kan dɔw bɛ yen u ma fɛn fara u ta kan bon n'i nana ye gɛlɛya la dɔrɔn bon n'i balila ka dɔ fara a kan client dun t'a faamuya yɛrɛ ya u b'a fɔ ko essence gɛlɛyara bon n'i k'i b'a ɲɛf'u ɲɛna cogo o cogo dɔw t'a faamu yɛrɛ. Nin taji feerela ninnu bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya ye kelen ye nka u hakilinataw tɛ kelen ye a gɛlɛya nacogo kan. Bon mun nana o gɛlɛya tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni t'a dɔn u b'a la ko embargo bɛ jamana kan ko essence yɛlɛlen don station na u tun b'a d'an ma daminɛ kɔrɔlen an t'a sɔrɔ o la bilen donc an b'a ta daminɛ sisan k'a fɔ k'an bɛna feere kɔrɔlen na an tɛ foyi sɔrɔ a la. Bon tiɲɛ yɛrɛ la o gɛlɛya kɔni u ko k'a bɔra Irisi la ko parce que ko mɔgɔ tɛ ka sɔn k'olu ka essence san ka gɛlɛya bɔra yen ne kɔni t'a dɔn a ko tɔ bɛ cogo min na. Gɛlɛya ye bon n'o ka jate la gɛlɛya in bon ne hakilina la kɔni i b'a sɔrɔ Irisi ka kɛlɛ in o de ye nin essence ko gɛlɛya in ye quoi ya parce que bon a bɛna fɔ bon gɛlɛya in filɛ nin ye essence ko la ne fɔ a bɛ diɲɛ bɛɛ de la sisan quoi bon dɔw bɛ k'a faamuya fɔ ko essence bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ de. Nin sɔngɔyɛlɛ in kɛra sababu ye mɔgɔ minnu bɛ feere kɛ butelinin kɔnɔnaw na ka gɛlɛya caman lase u ma u ka baara kɔnɔna na. N'u bɛ se ka essence kɔni prix jigi k'a nɔgɔya an ma pour que an fana ka se ka dɔɔni sɔrɔ a la o kɔni ye ne ka welewelekan ye k'a lase u ma. Essence litiri san dɔw bɛ k'a feere 160 dɔw bɛ k'a feere 150 ne yɛrɛ bɛ taa litiri ta station na sisan 140 ani dɔrɔmɛ 4 wa joli bon u ka dɔ bɔ essence prix la u ka essence da jigin pour que an bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la pɔsɔn min na a bɛ nɔgɔya mototigiw ma a fana bɛ nɔgɔya anw ma anw fana bɛ ka taa yɔrɔ min na a bɛ nɔgɔya olu fana ma quoi. Ouais an bɛ ka nafa dɔɔni sɔrɔ a la dɔɔni ya fɛn mana gɛlɛya cogo o cogo n'a yɛlɛnna i bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la quoi. Jamana ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ nin tajiko gɛlɛya bɛ diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen na ka sabu kɛ kɛlɛ min b'a la ka kɛ Ukraine nin wagati in na a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya
tajiko gɛlɛya ninnu nakun na sabula mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ nin gɛlɛya in nakun dɔn wa bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye fɛnɛ Ukraine mankan a bɛ se ka ban yalasa lafiya bɛ se ka na tajiko ale na sira kan. taji gɛlɛya kibaruya olu tɛmɛnen kɔ Fatumata Jalo bɛ taa munun ni an ye an ka jamana ale ka kan kibaruyaw la. An ka bi kɔkan kibaruw la an bɛ an kunda Guinée Conakry ale jamana kɔnɔna na. RPG ni o ye Guinéenw ka jamana kuntigi kɔrɔ Alpha Condé ale ka parti politique maaw ye. Olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan kɛ bi alamisa marsi kalo tile 31 Conakry ale dugu kɔnɔna na. Kana maa dɔw sugandi min ni u kɔni ye Ibrahima Kasori Fofana ale sugandi ni ale ye minisiri kɔrɔ ye. U ye nin sugandili kɔni kɛ ka sɔrɔ furugufurugu kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye parti politique ɲɛmaa yɛrɛ ye ni o ye Alpha Condé. An bɛ wagati mun na iko bi ale kɔni bɛ furakɛliw la Abu Dhabi ale jamana kɔnɔna na kabini janvier kalo tile 17 wagati. Amnesty International maaw kɔni ye sɛbɛnni min kɛ Senegal jamana kan. Ko ni a ta k'a lajɛ Senegal kɔni ye farafina cɛncɛn ka jamanaw la jamana ye min ni farafina jamana tɔw kɔni bɛ se ka u ɲɛmada Senegal ma. U ka sɛbɛn kɔnɔna na Amnesty International kulu maaw kɔni da sera waleya min kɛra Senegal jamana kɔnɔna na marsi kalo san 2021 wagati min ni gouvernement maaw tun ye a yira k'a fɔ ko maa 13 bɔnɛna u ni na. Ka kɛ ni Amnesty International maaw ka sɛgɛsɛgɛli ye olu kɔni a yira k'a fɔ ko maa 14 ni hulu de kɔni bɔnɛna u ni na. U ka fara ɲɔgɔn kan dɔ senfɛ kiri buloma maaw tun kelen n'u ka wele bila Ousmane Sonko ma min ni ale kun nɔ minɛnen ka sababuya kɛ binganikɛ wale dɔ ye. An bɛ an kunda Côte d'Ivoire ale jamana kɔnɔna na. Union européenne maaw ka ciden ni o ye Jutta Urpilaine ni ale kɔni tagama kɛ ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na arabadenw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ a y'i sɛnsɛn ka se Niger. O tagama in kɔni kuncɛra ni Ghana jamana ye. Nin tagamasen ninnu baaraw bɛ boli min kan o de ye février kalo tɛmɛnen Union européenne ale ni Union africaine maaw ye ɲɔgɔnɲɛba dɔ kɛ ɲɔgɔnɲɛba min senfɛ Europe jamana maaw ye a yira k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ don farafina jamanaw ye ni o musaka bɛ t'i jɔ euro wari miliyari 150 la. N'i ye a ta k'a lajɛ Europe jamana kɔni bɛ ka baara caman kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na min ni u bɛna carbone ale ni cacao o la baara togoya min na u bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ a koɲɛw la. An bɛ a kuncɛ ni RDC ale jamana ye. Nin kɔni ye a tiɲɛ fɔlɔ ye RDC ale wasabulon kɔnɔna na. Sabulon maaw ye kalafili kɛ kalafili min kɔni kɛra sababu ye ka u ka minisiri min ka bansilen bɛ u ka sɔrɔ kɔɲɔw ma ni o ye Jean-Marie Kalumba ye k'ale wuli ka bɔ a pilasi la. Ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ sugu kɔnɔnaw la an bɛ wagati min na i ko sisan ni o kɔni kɛra sababu ye ka dɔ fara ka balo sɔngɔ kan ko o ye a nɔ ye. N'i ye a ta k'a lajɛ ni wasaden kɔni ye u ka sena ɲɛma kɛrɛfɛmaa ye nka o bɛɛ n'a ta a kɔni ma se ka kuma jɔlen fɔ wasabulon kɔnɔna na min senfɛ a bɔra wasabulon kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ka kalafiliw u baaraw ma kuncɛ. Kunnafoni kuncɛla dojo maître Yaya Dambele ale ka dojo sigilen o san 2 ɲɛnamayali baaraw olu kɛra a don hukumu kɔnɔna na u ye ɲɔgɔndanw ka olu kɛ yaasa ka a baara tɔw yanga ka u bonya a kɛra lakɔliso mun na o de bɛ wele ko Inimasa Sise ni ale bɛ Ɲare la a ko hukumu kɔnɔna na u ka parrain ni ale ye Mahamadu Tigɛna ye ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Muhamadu Dumbiya ale ni Kajatu Bagayogo olu ka sɔrɔlen don. Dojo min bɛ Ɲarelakaw fɛ n'a bɛ fɔ ko dojo maître Yaya Dambele sa a kɛlen k'a ka sayɛlɛma ɲɛnajɛ tako fɔlɔ baaraw tɛmɛnen kɔ sa u filɛ ka ŋaniya siri ka n'a tako filanan layɛlɛmani baaraw fana kɛ o de hukumu kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko zen ta dojo wɛrɛw nana fara kan walasa ka tulon di a bolo n'o bɛ tali kɛ lycée sportif Ben Umar Sy ta kan fo ka taga se fourrière ma o de hukumu kɔnɔ sa baara yɛrɛ ye tali kɛ tile 1 baara kan wula sɔgɔma éliminatoire kɛla walasa wula fɛ finalu bɛ se ka kɛ cogo min na o la wula fɛ sa tulon kɔni kɛra maaba caman ɲɛna i n'a fɔ a ko denfa n'o ye Mamani Tigana ye fo ka taga se a denba ma Madame Ouattara Nandi Jalo an'u dɛmɛbagatɔ mɔgɔ n'o ye Mapral Ika Solution ani NBB o baaraw yɛrɛ dabɔlen ko hukumu kɔnɔ sa discipline wɛrɛw fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ ka arts martiaux ko ta fanfɛla la olu fɛnɛ y'u seko n'u dɔnko yira n'o bɛ tali kɛ karate judo aikido kung fu ani self defense olu ka démonstration baaraw tɛmɛnen kɔ sa finalu yɛrɛ daminɛna a daminɛna denmisɛnnin kunda olu ka final kofɔlenw tɛmɛnen kɔ sa an sera cɛminɛ kɛnɛ yɛrɛ ma n'o ye catégorie senior ye o la sa fana combattant y'u seko n'u damayira bɛɛ yira a baaraw kuncɛlen an sera koɲarabagaw ka jɛkulu ɲɛmaaba ma ale ye ɲɛfɔli k'an ye salo an y'a kɛ an ka clubu yɛrɛ damaw ye salon kɔma minnu kɛra mais ina an ka club ni club wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan a ka d'an ye san wɛrɛ n'an ma dɛsɛ an k'a kɛ commune de club bɛɛ ye san nɔtɔ la pour que ka se ka kɛ compétition ye min bɛ Bamako bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de kɔni an ka laɲini ye an ka laɲini ye san o san an bɛ dan yɔrɔ min na ɲina ka fɛn kɛ min ka bon ne ye ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ ko denfa fana y'a ka nisɔndiya yira parce que a ɲɛnajɛ ne yɛrɛ ye pratiquant ye donc a ɲɛnajɛ bɛ ka taa cogoya min kan a taga cogo ka ɲi donc nimisi wasara kosɛbɛ parce que a bɛ sababu ye ka jeunesse
nisɔndiya et puis a bɛ sport yɛrɛ kun ye mun ye objectif ba ye mun ye o ye santé ye quoi donc a bɛ ka kɛ sababu ye ka jeunesse nisɔndiya et puis mɔgɔ caman bɛ na envers le taekwondo donc a bɛ kɛ sababu ye ka taekwondo fana développer quoi. An y'a kuncɛ ni tolon labɛnba n'o ye maître Yaya Danbele yɛrɛ a ka kɔrɔfɔw ye. Donc ne bɛ ka combattant de former Mali ye équipe nationale donc a ka kan ne bɛ salle min na ne bɛ commune min na sigida minnu na n bɛ fɛ k'olu denmisɛnninw fana la former ka kɛ champion baw ye don n'a nataw la champion du Mali u kana da o ma ka kɛ champion d'Afrique ye ka kɛ champion du monde même pas pourquoi pas les champions olympiques aussi donc o de ye ne ka laɲini nin wagati in na. Ni anniversaire ta ko filanan min layɛlɛmalen filɛ dojo maître Yaya Danbele fɛ sa a kɛra yɔrɔ ye mun kɛra sababu ye ka degeli karamɔgɔw kɛ ka u ɲɛnɔtɔ maaw la don n'a nataw la minnu bɛna an ka sélection dɛmɛ arts martiaux ta fanfɛla la k'an ka jamana kunnawolo. Jon jila ka nin baara kofɔlen bɛɛ kuncɛ an bɛ dugawu don kɛ a layɛlɛmali ta ko sabanan ala k'o yir'an na. O farikolo ɲɛnajɛ kibaruya olu bɛ dɔn sigi an ka bisu in na kibaruya diw la ani ce a ka kilibanciya la aw bɛ se ka ni kunnafoni kelen ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ.